an ye fɛn kelen kɔlɔsi ne hakili la M5 nɔfɛ mɔgɔw a militants na a sympathisants mɔgɔ dalen bɛ M5 na min sigilen donna M5 ka kɛlɛ nin na ka wuli ka jɔ in na mɔgɔ ye kɔlɔsili kelen kɛ ni wagati min juguya bonyana ka ɲɛsin M5 ma ni wagati min kɔniya ɲɛsinna M5 ma o wagati la ni kura bɛ don M5 la i b'a fɔ ko wɛrɛ o ye kɔlɔsili de ye kabini juin daminɛ fo ka taa se bi ma tuma o tuma ni mɔgɔw hakili la ko M5 bɛ na bi ou bien a bɛ n'i ɲɔngiri ou bien a bɛ n'i da o wagati de la M5 bɛ wuli k'i jɔ k'a ka baara kɛ ni hakilisigi ye sereinement tubabu b'a fɔ cogo min na an bɛ tɛmɛ n'an ka baara ye parce que a hakilina ye min ye an ŋaniya ye min ye Ala b'a dɔn maliyɛnw b'a dɔn an ŋaniya ka ɲi an bɛ jamana ka hɛrɛ de nɔfɛ donc a hakilila tigɛlen don o yɔrɔ la y'a dɔn bamanankan fɔla fila minnu tɛmɛna ne ɲɛ a ka gɛlɛn ne ka dɔ fɔ ka tɛmɛ olu ta kan n tɛna don détail wɛrɛ la kuma fila ou bien kuma saba bɛ yen n b'a fɛ k'an sinsin o kan jɛɲɔgɔnya min n'a donna an ni CNSP mɔgɔw cɛ mun taga ye caman fɔ a la ko minnu kɛra CICB kɔnɔna na Imam Jara ye caman fɔ a la mun taga fana ye dɔ fɔ a la ko kelen dɔrɔn de don adamadenw kulukɔnɔmɔgɔw o b'a fɔ cogo min na kulukɔnɔmɔgɔw bɛɛ normalement bɛɛ ŋaniya de kan ka kɛ kelen ye n'a b'a fɛ kulun ka ba tigɛ k'a sɔrɔ gɛlɛya ma sɔrɔ a la bɛɛ ŋaniya de kan ka kɛ kelen ye mais ni kulun kɔnɔ mɔgɔ bɛ kulun kɔnɔ minnu ŋaniya tɛ kelen ye minnu b'u dabiri ɲɔgɔn ye minnu tɛ tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye ni dɔ y'a kɛ ji bɛ kun ka don kulun kɔnɔ dɔ bɛ ji soli ka bɔ kulun kɔnɔ walasa kulun kana tu dɔ wɛrɛ bɛ au contraire dɔ wɛrɛ bɛ ji ta k'a kɛ kulun kɔnɔ ou bien dɔ wɛrɛ bɛ wo kɛ kulun kɔnɔ walasa kulun ka tu y'a dɔn o baara a bɛ gɛlɛya dɛ ni tiɲɛ tɛ yɔrɔ in ni danaya tɛ yɔrɔ min na a ka gɛlɛn jɛɲɔgɔnya o ka sira sɔrɔ o ka taa yɔrɔ jan donc an ni CNSP mɔgɔw ka baara kɔnɔna na kɔlɔsili min bɔra a kan c'est que gɛlɛyaw sɔrɔla la parce que baara daminɛna ko ɲuman mais a laban janfa nana don a kɔnɔ an kana munumunu an k'a fɔ a kɛra janfa de surtout don laban n'o ye samedi baara minnu kɛra commission kɔnɔna na a ma dogo aw si la aw minnu presse mɔgɔw aw bɛɛ tun bɛ yen baara kɛra cogo min na a ma dogo mɔgɔ si la tile fila mɔgɔ ye baara kɛ fo ka s'a dan na an hakili b'a la tuma min na k'a fɔ an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ plénière la rapport ninnu bɛna fara ɲɔgɔn kan hakilina minnu bɔra concertation ninnu na o de bɛ na da maliyɛnw tulo kan maliyɛnw k'a fɔ ayiwa an sɔnna nin synthèse nin ma ou bien an ma sɔn a ma an ka yɔrɔ dɔ yɛlɛma a hakili la o baara min tun bɛ na kɛ o baara ma kɛ an ye mun kɔlɔsi an bɛ ɲɔgɔn dɔn n'i ye tile fila kɛ i bɛ taa baara la i bɛ salle kɔnɔ commission na aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn dɔn mais tile laban in n'o ye samedi sɔgɔmada ye kabako de kɛra i ma deli ka mɔgɔ minnu ye i mun ye alakamisa i mun ye juma yɔrɔnin kelen tɛ salle nana fa mɔgɔw la anw hakili la ko kati 300 de don ja kati taara kɛ fo 600 ni kɔ ye mɔgɔ tɛ kati hakɛ dɔ yɛrɛ an ye min kɔlɔsi u y'a katiw di u yɛrɛ ka mɔgɔw ma ka na kɛ ka salle fa mɔgɔ minnu d'a ma don concertation kuma na u m'u hakililaw di a la olu kɔni ka baara kɛra min ye u nana tɛgɛrɛ fɔ de la wa u m'a dogo mɔgɔ la fana ni sɔrɔlasiw ka kuma fɔra dɔrɔn u bɛ wuli pa ka tɛgɛrɛ fɔ yɔrɔ bɛɛ la ni M5 fɔra u bɛ wuli bɛ mankan ci an ka mɔgɔw la donc u y'o o de bila sen kan fo ka na baara tiɲɛ samedi sɔgɔma M5 mɔgɔw y'a kɔlɔsi tuma min na k'a fɔ débat tɛ na kɛ bilen plénière la an dun hamina ye min ye an y'a f'u ye place ko tɛ nin bɛ kɛ président ye nin bɛ kɛ premier ministre ye nin bɛ kɛ nin ye an ka sira t'o la fɔlɔ min ka gɛlɛn baara min kan ka kɛ transition kɔnɔna na o de ye anw hami ye parce que wuli ka jɔ in kɛra o de kama yanni k'a fɔ
Kalisa, mbeni blani placina. Est-ce que il manque qui est là folo? Placini ou bara du mene na ke o placini konnana. Transition kanga bara du mene ke. Ango anga be o de kafo. Anyi seba du mun lage. An hamina ye minye. An ngania ye minye, akila ye minye. O te seba yin kono ble. Kasoro an mu jera ka bara du ke nyogon fe. Mu jera ya fo tugo mina. O bentu mi seba yin kono. Mali be na jojo se kura du mene ka. Tabolo du mene, mali on be na tabolo du mene ka. O konu mun be jengana. O be samana ka bo document yin kono, gafe yin kono. Kana ko wɛrɛw de bilala ko minnu n'o ye olu dɔrɔn haminanko ye olu sen bɛ se ka bɔ cogo min na sariya kana boli olu kan cogo min na président vice président ka kɛ sɔrɔdasi ye n'o kɛra sɔrɔdasi ye fanga bɛɛ bɛ d'o ma ayiwa ni mɔgɔ min taara ka kɛ président ye hali n'o ye civil ye ni compétence b'o la o ka vice président o de bɛ na fanga yɛrɛ boli jamana kɔnɔ o n'a ɲɔgɔnnaw ko o fɛn ninnu jateminɛ k'o don sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn ninnu a ma ɲɛfɔ mɔgɔw ye. Discussion ma kaka kana doro ka mɔgɔ bila tɛgɛrɛ fɔ la ka fɔ bɔn an ka wuli an ka taa nin ye baara bannen an dabali banna pause la an y'o kɔlɔsi min kɛ an wulila M5 mɔgɔw an taara ɲɔgɔn ye an ko an ti jɛn n'a ye an y'a fɔ an ti jɛn n'a ye donc o kuma nana s'u ma tuma min u ma dɔ wɛrɛ kɛ u y'a kɛ komi a ka kuma k'u bɛ mana d'an ɲɛ na ka taga papier ta ka tila ka M5 tɔgɔ fɔ. On va former ma préambule tu vas kana kuma ɲɛbila de don ma da fɔ cogo bamanankan na mais préambule la ka taa M5 tɔgɔ dɔw la pour que ka hakili suɲɛ k'a kɛ komi n'a y'a sɔrɔ a hamina tun ye min ye dɔrɔn o ye de an tɔgɔ ka sɛbɛn gafe in kɔnɔ k'a sɔrɔ an tun bɛ min nɔfɛ baara bɛna kɛ cogo min na transition kɔnɔna na jɛkulu minnu kan ka sigi a bɛ kɛ cogo di o de tun ye an hamina ye u y'o mɔ o jateminɛ la donc mun bɛ ta k'o don a la dɔrɔn ka n'o kalan plénière la k'a fɔ ko nin ye baara bannen an ko bon o kɔni o ye ko dɔ ye sa ni an sɔnn'o ma a bɛ komi an ye maliyɛnw janfa de n'an sɔnna o ko in kɛli kɛcogo ma c'est comme ni sosoro taara sosoro nana ni baara tun bɛ kɛ cogo min na fɔlɔ i b'a fɔ n'i taara meeting la parti politique ka yafa ma ani association i bɛ taa olu ka meeting la o bɛna kɛ ka jama fan mɔgɔ min b'a fɛ ka fanga ta o bɛ na dɔrɔn tɛgɛrɛ fɔlɔ bɛ na o bɛ tɛgɛrɛ fɔ epi o y'a bannen ye ko n'a kɛra ten o kɔrɔ ko yɛlɛma fosi ma don jamana taabolo kan jamana maracogo yɛlɛma fosi ma don o kan donc an bolo M5 mɔgɔw ani maliyɛn bɛɛ lajɛlen u ka sigi ni ko kelen ye nin ye baara daminɛnen de ye koyi nin ye baara daminɛnen de ye ni mɔgɔ mɔgɔ y'i fari faga nin ko in na i k'a bila i kunna c'est comme n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu sara mɔgɔ minnu joginna mɔgɔ minnu ka ko tiɲɛna nin kɔnɔna in na maliyɛn minnu hakilila bɛɛ lajɛlen bɛɛ y'i cɛsiri an nɔfɛ c'est comme n'a y'a sɔrɔ i ye olu janfa donc an fari tɛ se ka faga an fari tɛ se ka faga minnu bɛ kuma fɔ kɛrɛfɛ n'an bɛ sigi o yɔrɔnin kan aw yɛrɛ kana olu ka kuma yɛrɛ partager aw yɛrɛ ka kuma aw kana partager kuma jugu fɛn fɛn n'a bɛ fɔ M5 kan n'a sera aw ma a y'a écraser parce que plus aw b'a partager plus a bɛ sanga don a tigiw la mɔgɔ min e tun bɛ radio animateur ya de la ni e taara i yɛrɛ sɔrɔ diɲɛ médiaw bɛɛ bɛ e wele i bɛ kɛ téléw kan i bɛ kɛ yɔrɔ bɛɛ la i y'a dɔn a bɛ ko dɔ kɛ mɔgɔ la. Aw bila a kunna M5 b'a nɔrɔ yan aw ɲɛ b'a la organisation fɛn fɛn bɛ M5 la bɛɛ lajɛlen sigilen bɛ tabali in kan yan nɔ ni mɔgɔ min bɔra ni mɔgɔ min y'a décidé ka bɔ i y'a k'i yɛrɛ la i m'a kɛ M5 la dɛ i y'a k'i yɛrɛ la parce que M5 ka kɛlɛ M5 ka wulikajɔ a bɛ continuer min ye laselikɛlaw ye minnu bɛ taa fɛnw fɔ M5 ma k'a sɔrɔ u b'a sɛgɛsɛgɛ dɔ wɛrɛ tɛ dɛ si la presse ne fait pas bien son travail qu'elle veuille bien si elle est démocrate qu'elle veuille bien qu'on lui dise ce qui ne va pas c'est aussi ça la démocratie voilà donc minnu b'a fɔ nin kɛra tan qui diffuse des informations du genre telle organisation a décidé que, etc., sans faire de recoupement. Donc, on était RFI de la forme.
sensationnel kadoué. Donc nous déjà fort. Kasro on m'a recoupement que tient à la. Donc anya fofana aka ufana jatemine. Kuma laba emi. Hakila Imam Jarada Serama. M5 akera mumbe ambiu. Mumbe na simu. Mumbe na ke fanga transition fanga kuna. M5 moko ka bla ukuna. Ka fo M5 te moko koye. M5 organisation koye. M5 yi hakilina li. C'est un esprit M5, c'est un esprit éternel. Esprit M5 esprit de déployer au genou hakilla. Nous toi au hakilla. Amana ke mogoy. Ni ko ki be mina jene. Abati la clé, abi mina la clé abulu. Donc abo bla kuna, ambe do uke, ala ko ke hakilla ye halisa. Bela jile kuna, genou kuna, ala kandema ala bara itola. Ala ka jamana bo bolo ngono ka bla sira nyuman kan ala ka hakili nyuman di aywa anteru an balmaw no SNSP mo ye ala ka hakili nyuman duma u kana nyina u ka folen ko u kana nyina balaidu ko wa dunya na ko fana mo ba so ni ba fubi ali jaba ko ma